An filɛlibagaw aw bɛɛ lajɛlen ni ɲankuma aw minnu bɛ Mali kunnafoni TV lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli bɛ ka taga aw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ k'a fɔ aw ɲɛna k'aw bisimila minnu ma abonné k'u abonné aw ka cliquer j'aime kan ka commentaire baden ba kɛ sabula o nafa ka bon an ka baara in kɔnɔna la kosɛbɛ bi an ka wele sera an ka belebeleba dɔw ma olu ka baara bɛnnen don Poyida de ma n bɛ kuma d'u ma u k'u présenter aw la ni sɔgɔma n balimakɛ i bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an filɛlibagaw ye. An ka foli b'an filɛlikɛlaw bɛɛ lajɛlen ye ne tɔgɔ Daramani Keyita ne ye kandɔn karamɔgɔ ye camancɛ kalanso la Segu n ka baara bɛnnen don poyi sɛbɛnni fana ma. I bisimila Mali kunnafoni TV plateau kan n balimakɛ ni ɲankuma i bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an filɛlibagaw ye. Ne tɔgɔ ye Jacques Traoré n baara n bɛ Kamalenkɔni fɛ n bɛ artiste compagnie. A y'aw bisimila Mali kunnafoni TV plateau kan an nana an ka wele jaabi a diyara n ye ko Poyi i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna Poyi yɛrɛ ye mun ye. Poyi ye i n'a fɔ tubabukan na u b'a fɔ min ma poème Poyi ye ladilikanw ye ani fɛɛrɛw don min b'a to i bɛ se ka kulonkɛ daɲɛw la cogo min na kan na ka kan kumadenw na baara ka fɔcogo wɛrɛ d'a ma kuma ma min ni an karamɔgɔ jeliw ka fɔcogo tɛ kelen ye ani min ni kuma yɛrɛ la kalenbaga kɔrɔ cogoya tɛ kelen ye fɔcogoya dɔ de don min b'a to i bɛ kumaden na mankutu mɔgɔw bɛ se ka faamuyali kɛ walasa ka se ka bilasirali kɛ ni an ka kumadenw ye cogo min na. Faamuyali sɔrɔ la n dalima la an filɛlibagaw fana ye faamuyali sɔrɔ la mais i bɔra k'i da maga yɔrɔ dɔ la sisan i ko daɲɛ ani kumasen daɲɛ ye mun ye kumasen fana ye mun de ye. Daɲɛ ye bamanankan na tubabukan na an b'a fɔ min ma ko mot kumakan ka d'a kan kumasen na kumasen phrase de n'i bɛ kuma fɔ n'i ye kuma dakuruɲɛ kelen fɔ kuma daɲɛw de bɛ kɛ ka olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kumasen dilan o la sa daɲɛ minnu b'o kɔnɔ i b'o ta i tɛ kumasen dilanna ye nka i b'olu ta k'olu falen falen ɲɔgɔn na cogo la cogoya min na faamuyali mɔgɔw mago bɛ hakilina min na o bɛ se ka faamuya kɔnɔ ka sɔrɔ i m'a kɛ ni kuma fɔtigi o ye daɲɛ ye. Faamuyali sɔrɔ la baara ka ca wa talan yɛrɛ fɛnɛ ka ca kun jumɛn de la aw y'a choisi ka kɛ Poyidala ye. Kan na baarali ka d'a kan adamaden bɛ fɛn fɛn na fa kan ɲɔgɔn tɛ maa si jamana si tɛ se ka bɔ dibi la ni m'i ka kan na baara. An y'a ye k'a fɔ dimi donna an ka mɔgɔkɔrɔw la fɔlɔ min na o ye sɛbɛnnibaliya ye nka ni sɛbɛnni ma kɛ kan na kan tɛ se ka labaara fo sɛbɛnniw ka caya la fɔcogo ka sɔrɔ a la i ka se k'a dɔn nin bɛ bɛn nin tɛ bɛn nin bɛ fɔ tan nin tɛ fɔ tan o kanu ani baara min karamɔgɔya min n'an b'o la a b'a to a b'o baaraw nɔgɔya a b'a to an b'a dɔn k'a fɔ ja dɔnni b'an fana ka kan na ja an ka mɔgɔkɔrɔw tun bɛ baara k'an ka kan na ni taacogo wɛrɛw ye fɛn kura tɛ Poyi ye ko kɔrɔ de don y'a ye o de y'an bila la a kanu ka se ka kan na baara ka fara kan na baaralikɛlaw kan ka se k'u dɛmɛ cogo min na u ka baara la. Faamuyali sɔrɔ la mais est ce que dayɔrɔw de bɛ Poyi la ou bien Poyi bɛ se ka da fan bɛɛ. Fɔlɔ dayɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen k'a fɔ k'o bɛ Poyi la o tun b'a la fɔlɔ ka d'a kan a tun bɛ kɛ ka majamuni kɛ masakɛw masabulonw na fɔlɔ i b'a ye sɔgɔmada fɛ i bɛ ani gonitigi i bɛ masakɛ majamu ni Poyi i b'a ye a tun bɛ yen mɔgɔw bɛ a wele i bɛ na i bɛ to ka majamuni kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen i bɛ sigi i bɛ kɛ komi bilasiralibaga conseiller ka d'a kan e bɛ kuma minnu fɔ a kumaw bɛ kɛ yaasa a bɛ fɔ min ye a ka hakili kɛ ka baara kɛ fɔcogo b'a la nka sisan komi kow taabolo yɛlɛmana a bɛ se ka kɛ bɛɛ bɛ nisɔndiya n'a ye ani bilasiraliw fana bɛ kɛ n'a ye. Faamuyali sɔrɔ la n dalima la an filɛlibagaw fana ye faamuyali sɔrɔ la n dalima la Poyi dɔw labɛnnen don aw bolo k'o fɔ ne yɛrɛ ni an ka téléspectateurs ye ayiwa an ka tɛmɛ n'a ye. Komi actualité bɛ an bɛ tile wagati min na sisan kurunako de kɛlen don ka diɲɛ ɲagami kosɛbɛ an ye dɔ labɛn kuruna kan an bɛ na an lamɛnbagaw bɛ se k'o lamɛn.
corona corona sangaranga a fɔ adamadenya tɔna to bilen diɲɛ corona maaw corona ciw sara kalansow datugura sɔrɔw yɛrɛ nagasira hali dancɛw datugura corona e ma dɔn bakɔrɔ koronkojugu bɛ kini kɛ fiɲɛ n'a banakisɛ bi aw ye diɲɛ wuli ka jɔ a sen kan k'aw tɔgɔ to diɲɛ ma da seba ka masaya a fɔ i tɛ magari anw na magari olu la nin caman bɔra diɲɛ ma siranna nka diɲɛ ma ban corona an bɛ ɲɔgɔn na o tɛ kɛlɛ bankan ye bi e y'anw dabali ban e ma anw dɔn ko ban n teri i tanga nɔgɔ ma nɔgɔ y'a teri ye jama y'a jɛɲɔgɔn ye i ma janya corona sigana mɔgɔ la corona ko n teri bɛɛ kungo don bɛɛ ka kɛlɛ don i n'a fɔ ebola kɛlɛ e b'o la ne b'o la bɛɛ b'a la kumadonsow ko ni tasuma ye kɔrɔkɛ bɔnmɔsi la k'i ka ji k'i ta la a fɔ waati dɔ ma se sa ala dɔn waati wulikajɔ waati ka corona kɛlɛ fo kɛlɛ kojugu kana sɔn teri corona ka dankari ɲɛnɛmaya la fosi tɛ kɛnɛya bɔ kɛnɛya ko ni sigi tɛ bɛn siban kɛlɛ don i n'a fɔ sida kɛlɛ ne balima kisi fɛrɛw waleya awɔ tiso kɔlɔsi bolodi dabila n teri i ma janya sigala mɔgɔ la o b'a to a b'i to yɛrɛkoron tile tɛ janto yɛrɛ la kɔrɔko ka ɲi Yamuran poyin jara sa ndalimala hali ne ka telespectateur yɛrɛ o kontanen ba de don sisan nɔ mais o i bɛ inspiration ninnu sɔrɔ cogo di deli ani kanu n'i ye fɛn min kanu a tɔ bɛ nɔgɔya tɔ nɔgɔya ka nɔgɔ i y'a ye deli de b'a kɛ ani kanu ka d'a kan i bɛ ka fɛn min ɲini k'a kɛ yasa mɔgɔw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la kuma o kuma n'i b'a kɛ ala gɛlɛya tɛ ban nka i b'a ye taalen ɲɛfɛ a bɛ nɔgɔya ka taa kosɛbɛ mais ɲɛ b'a la e kelen ma se yan nɔ i n'i ka ni yɛrɛ tɔgɔ Jacques i n'i ka gɔnifɔla de sera yan nɔ o fɛnɛ nafa dɔ bɛ poyi kɔnɔna la ou bien poyi bɛ se ka da ka sɔrɔ ni fɛn yɛrɛ fɔli tɛ poyi bɛ se ka da ka sɔrɔ fɔli tɛ nka pour que a ka diya ani kɔrɔ wɛrɛ ka don a la ka da ka kɔrɔ bɛ nin na kamalenkɔni don kɔrɔ b'a la a bɛ kuma o fana bɛ kuma kumaw bɛ ɲɔgɔn sama de fɔlɔ an ka mɔgɔkɔrɔw pour que ka kumaw majamu fɔlikɛlaw b'u kɔ ka kuma majamu hakilima b'a dafa faamuyali sɔrɔ o la an bɛ segin ka na kɔfɛ dɔɔni i yɛrɛ bɔra ka poyi dɔ k'an ye coronavirus kan sisan nɔ coronavirus ye bana ye a kɛlen don ka diɲɛ fan 14 bɛɛ don ɲɔgɔn na dɔw dara la dɔw ma da la minnu ma da la o conseil jumɛn de b'e bolo k'a fɔ olu ɲɛna ladilikan min bɛ ne bolo o de ye sariya minnu talen bɛ diɲɛ fan bɛɛ an dɔrɔn tɛ ma da la bi o ye n'a tun bɛ dɔ kun kan fɔlɔ an tun sigalen don k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ ko labɛnnen tɛ nka bi a bɛ ka tiɲɛni min na don diɲɛ kɔnɔ bi nkalon t'a la an kɔni b'a ɲini mɔgɔw fɛ hali bi lakana fɛɛrɛw minnu fɔra an ye an k'olu matarafa an ka sanuya matarafa siga bɛ ko o ko la siga bɛ maa o maa la an k'an yɔrɔ janya olu la n'an sigara mɔgɔ fana ma an ka kunnafoniw lase a seyɔrɔ la o de b'a to ale bɛ kisi joona tɔ minnu fana bɛ yen n'a ma se olu ma fɔlɔ olu fana bɛ kisi an ka fɛɛrɛw matarafa fɔlɔ
yani fura bɛ sɔrɔ. Faamuyali sɔrɔ l'o la. N'i ye poyi ta k'a lajɛ n'i bɛ ka poyi lamɛn poyi bɛ i n'a fɔ waajuru ladilikanw de b'a kɔnɔ tuma dɔw la a bɛ tɛmɛ o bɛɛ la i bɛ se k'o yɔrɔnin walawala an ye dɔɔni. N ko ten n ko poyi i mana fɔ cogo o cogo e tɛ se k'a bɛɛ fɔ. Poyi donna kɔrɔbaw bɛ yen karamɔgɔ Madu Dukure ninnu b'o la kumaw b'o la kan na baaralikɛla caman an ma se k'u caman ye poyiw sɛbɛn nka olu tun y'a sɛbɛn k'a kɛ gafew de kɔnɔ i y'a ye a bɛ ladilikanw kɛ ka d'a kan caman b'a sɛbɛn ni miirina wɛrɛ ye dusudon kumaw yɛrɛ b'a la n'i y'a ye i n'a fɔ karamɔgɔ Dukure ye poyi dɔ da wagatiw la ko kamalen denmisɛnnin kɔrɔ ko gɔjɔ denmisɛnnin min kɔrɔla ka sɔrɔ a si ma taa yɔrɔ la ka d'a kan ale tɛ se ka mago foyi ɲa a yɛrɛ ye a tɛ se k'a ɲa faso ye a bɛ kuma n'o kan ɔ yala su de bɛna wuli sa k'ale ka ko k'a nɔ la wa a bɛ kuma o kan a bɛ mɔgɔ miiri janya kojugu a b'a yira an na k'a fɔ poyi nafa ye min ye ka se yɔrɔ min na i tɛ se k'a fɔ k'a da nka f'i ka don a kɔnɔ k'a ɲini k'a dɔn poyi yɛrɛ bɛ ka mun de fɔ a ka laɲini ye mun ye ɔ n'i donn'o kɔnɔ i b'a ye taalen ɲɛfɛ a bɛna bilasirali caman kɛ. Faamuyali sɔrɔ l'o la. Diɲɛ baara o baara n'i b'a kɛ gɛlɛya b'a kɔnɔ nɔgɔya b'a kɔnɔ est-ce que i ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ poyida in kɔnɔna la. N b'a fɔ fɛn bɛɛ gɛlɛya b'a la ka d'a kan hali bɛ baara min kɛ hakilila baara in o ye gɛlɛya dɔ ye hakilila baara o ye gɛlɛya dɔ ye wagati tɛmɛna a bɛ kabini 2016 ka se 2017 san ni musow ka minisiriso an tun bɛ n'u b'u ka 8 marsiw kɛ ani journée panafricaine kɛ ne tun b'a poyiw labɛn n bɛ taa yir'u la an b'a baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ nka ka na n'a ye sisan k'a kɛ jaw ye fɛn o ye ko kuraw y'a la min b'a to i ka baara kelen a bɛ se ka dɔn cogo min na n'o tɛ gɛlɛyaw b'a la nka o bɛɛ tɛ o b'a la o y'a dɔ ye. Faamuyali sɔrɔ l'o la. Wagati korona jamukan sera a kuncɛyɔrɔ la conseil jumɛn de bɛ e yɛrɛ bolo denmisɛnnin fitinin minnu bɛ ka wuli poyida la sisan nɔ k'a di olu ma. K'a fɔ an kana girin ten ka kɔrɔtɔ a ma an ka gɛrɛ karamɔgɔw la k'an bila hali ni mun filɛ hali an yɛrɛ bɛ karamɔgɔya la o ye sira wɛrɛ ye nka poyi sɛbɛn na fɛn caman b'a la kuma dɔw bɛ yen o bɛnnen don kuma dɔw bɛ yen o bɛnnen tɛ a tɛ ten min ka di i k'a fɔ fo i b'a ye kumaw la hali a kuma sigicogo fo mankanw ka ɲɔgɔn nasɔrɔ a bɛ fɔ min ma ko k'a yirimɛ n'o olu b'a la o bɛ kɔrɔ dɔ d'a ma a bɛ se ka kalansow kɔnɔ a bɛ se ka ɲɛtin wɛrɛ ɲa mago wɛrɛw ɲa o kana kɔrɔtɔ u k'u gɛrɛ karamɔgɔbaw la u k'u bilasira o b'a to fana an bɛna an ka kan na baara o yɛrɛ la an bɛ n profiter ka Konate ale fana bɛ camankɛla la ani kamalenkuntigi Mohamed Saliya k'u fo u bɛ ka an dɛmɛ baara la ka d'a kan ne ye kan baaralikɛla dɔ ye n'olu b'a kɛ hali olu tɛ karamɔgɔ ye ɔkɔli karamɔgɔya sira fɛ u kɔni bɛ ka baara min kɛ kanko la a bɛ mɔgɔw nisɔndiya kosɛbɛ a b'an nisɔndiya kosɛbɛ k'u bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ nin kɛnɛ in kɔnɔ yan nɔ ayiwa an filɛlibagaw an ka jamukan sera a kuncɛyɔrɔ la an b'a fɔ aw k'an bɛn ni Ala sɔnna a ma aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ wagati wɛrɛw la nin kɛnɛ kelen in kan aw bye bye.